Jamukan sariya bulon lajɛbagaw k'aw fo ka waleɲuman dɔn ko ni anw donnen aw ka jamukan sariya bulon kɔnɔ. Bi jamukan sariya bulon an bɛna ɲɛsin fɛn min ma o de ye sariya ko an ka jamana kɔnɔ. Jamana ye sariya minnu ta, sariya minnu bila sen kan kabi décembre kalo tile 13 san 2024 2024. Yɛlɛmaba dɔw donna an ka ɲangini sariyaw la. O ɲangini sariya yɛlɛmaw bi babu an bɛna segin o de kan. O la bi sigi a bɛna ta hakilina min kan o de ye le thème du jour de la cour d'assises aux chambres criminelles. Quelle efficacité pour la justice pénale au Mali? Mawelele Ambolokoro, oye M. Fousseni Sissoko, substitut général pour la cour d'appel de Bamako. Ana lebe ɲɔgɔn fɛ bi walasa a kan bilasira hakilina in kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye yɛlɛma mun donna sariya in na baara mun b'a la ka kɛ nin waati ninnu na an ka se k'o dɔn. Sariya a bɛ ta an jamanadenw tɔgɔ la, a bɛ lawaleya an jamanadenw fana tɔgɔ la. O la a bɛ kɛ wajibi anw ka kuma caman na ni an ye maaw sɔrɔ maa minnu bɛ sɔn ka na kuma walasa k'an bɔ fili la a bɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Jamukan sariya bulon nin y'a sigi kunba dɔ ye. O la sɔni an bɛ don babu kɔnɔ walasa ne ni aw an bɛ kunnasiri mun na sariya ko la ni sariya kɔrɔ ko in na o kunnasiri o ka bɔ an na. O la dɔɔni an bɛ don babu kɔnɔ ni Ala sɔnna. Monsieur le procureur, an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ka ci kun sera procureur général ma an ye bataki kɛ k'a ci a ma hakili la danaya fana dar'e kan k'i bila ka na jamukan sariya bulon kɔnɔ Chérifula Jabaramuso la. O la a y'o cɛsiri mun kɛ walasa sariya min taara baara mun b'a la ka kɛ n'a ye jamana kɔnɔdenw ka se k'a dɔn mun kan ka kɛ mun man ka kɛ gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ jumɛn na o ka se ka dɔn. I y'o mun kɛ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Bismillah. Inch'Allah, donc min ka kuma daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Khairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ala ka ni sababa. Amin ya Rabbi amin. Donc aw ka wele nana jaabi a diyara n ye kosɛbɛ. Merci. Ala ka a ko sigi hɛrɛ la. Ya Rabbi amin. Ka ko wuli hɛrɛ la. Amin ya Rabbi amin. Ala k'an bɛɛ sababa. Amin amin amin. Yani kan ka kuma daminɛ n bɛ Ala ta kɔfɛ foli ni barikada n ka ɲɛmɔgɔ fila ye n'o ye Amadu Balogo Gindo ye ale min ye procureur général ye ani Ibrahima Konate ale min ye avocat général ye ka to k'a la ne y'olu ka dankan ye. Bu waleɲuman dɔn u kɛlen ka yamaruya di yan n ka na u ka plateau kan ka na u ka question jaabi ka kuma parquet général cour d'appel Bamako tɔgɔ la. Diyara n ye. O la monsieur le procureur ya Rabbi amin. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka procureur général y'a fɔ cogo min na kuma o kuma anw ye laɲini dɔ kɛ k'a ɲɛsin parquet général ma vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o la. Ma bɛ sugandi k'o d'a ma mun bɛna an ka ɲininkaliw jaabi. O la an b'a fɛ k'a dɔn teliya la. Inchallah. A bɛ n'a fɔ sariya kura mun bilara sen kan n'o ye le nouveau texte notamment le code pénal et le code de procédure pénale. O ye yɛlɛma caman don baaraw kɛcogo la. Alors an y'a sabatili ye k'a fɔ min ye cour d'assises ye n'ale tun bɛ kɛ cour d'appel kɔnɔna na ka caya ko o bɔra sen na c'est à dire que o supprimera ka bɔ yen pewu ka na ni chambre criminelle ye tribunal de grande instance kɔnɔna na. Alors o yɛlɛma ye an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ nin ye yɛlɛmaba dɔ daminɛlen ye min bɛna lafiya don sariya baara kɛcogo la wa an ka jamana kɔnɔ monsieur le procureur. Merci i ka ɲininkali a diyara n ye. N b'a a fɛ fɔlɔ ka préparatifli kɛ mun ye procureur ni procureur généraux ka baara ye. Olu bɛ yan ka population de défend ka société défend ka sariya défend walasa sariya bɛ se ka batu sariya bɛ se ka boli cogo min na bɛɛ kan. Donc o ye procureur général ka baara fɔlɔ ye parce que a bɛ fɔ a ma fanga tuloma an ka kan yɛrɛ la. Il représente la société. Donc ni yɛlɛma ye a bɛ na ni nafaba de ye justice ka tagabolo kan jamana kɔnɔ ka togoya la fɔlɔ la cour d'assises ninnu tun bɛ kɛ a bɛ kɛ wagati ni wagati an hakili b'a la depuis anw ka dɔgɔ ka to Kayi cour d'appel et cour d'assises ninnu a tun bɛ kɛ siɲɛ 1 ou bien siɲɛ 2 san kɔnɔ
o y'a avocat yɛrɛ kun tɛ yen ou bien avocat kun bɛ ca parce que depuis les maîtres Demba Diallo k'olu bɔ a la école karamɔgɔw olu de kun bɛ criminel ninnu ka défense ta. K'a sɔrɔ o tɛ sariya forcément o tɛ juriste o tɛ sariya dɔnbagaw ye. o tɛ parce que u bɛ se tubabukan na. ok. u bɛ se tubabukan na donc o de kama yanni ka don kuma yɛrɛ kɔnɔ ou bien an ka don babu kɔnɔ n bɛ hakɛto ɲini ani yafa ɲini lafilɛbagaw ni lamɛnbagaw fɛ parce que kuma ka gɛlɛn an ka todunmunkan n'o ye bamanankan ye o t'an ka baarakɛkan ye a bɛ se ka kɛ fili bɛ don kuma la yɔrɔ dɔ la ou bien familiarité sɔrɔ a la yɔrɔ dɔ la donc n bɛ hakɛto ɲini lamɛnbagaw ni lafilɛbagaw fɛ donc c'est pour revenir un peu en arrière que école karamɔgɔ dɔ tun bɛ Kayi bɛɛ b'a dɔn a tɔgɔ ko Baru Kuyate n'u b'a fɔ ma ko Beka je me rappelle o y'a tɛrɛ an bɛ école du marché ninnu na o y'a tɛrɛ an bɛ fondamental la an tun bɛ taa assise ninnu ma filɛ olu école karamɔgɔ de tun bɛ criminel ninnu défend donc an b'a fɔ mɔgɔ faga kiri ani jelibɔn kiri donc olu de tun ye ko jugumanbaw ye bon cour d'assises de tun bɛ kɛ Mali fan bɛɛ donc o y'a tɛrɛ chambre ko mɔgɔ hakili yɛrɛ t'olu la donc ani Seydou kuntigɛla ninnu donc ani kɔnɔdimini affaire ninnu olu bɛɛ kɛra musakata ninnu na olu bɛ kɛ ka waati jan kɛ donc sisan société bɛ évoluer sariya yɛrɛ bɛ évoluer donc fo an ka adapter olu réalités la n'i y'a ma filɛ an ka jamana yɛrɛ bɛ retard la dɔɔni par rapport à nos voisins parce que Sénégal b'a la mɛnna La Guinée b'a la mɛnna n'i y'a ye hali Dadis ka kiiri in na chambre criminelle don assise tɛ donc avantage ka bon kosɛbɛ yɛlɛma donna ko la yɛlɛma bɛna don ko la chambre criminelle ninnu fɛnɛ instituélen bɛ niveau bɛɛ la au niveau cercle d'abord parce que les justices de paix là sont remplacés par les tribunaux d'instance. Au niveau de chaque cercle, il y a un tribunal d'instance. Au niveau de chaque région, il y a des tribunaux de grande instance. Au niveau des 6 communes de Bamako, qu'on vient diriger en arrondissement jusqu'à 7, donc il y a des tribunaux de grande instance. Et ces chambres existent à tous ces niveaux-là. Donc au niveau de c'est clair parce qu'il y a la permanence, il y a la régularité, et puis il y a des magistrats professionnels qui les animent. Il faut la assesser de Koumbe Faraka, Koudafa. Donc, comme nous à Nafakabo, parce que avec Kiri Sogre, Kiri Deuna, c'est ce qu'on appelle la proximité, la justice de proximité. Donc, Nafa Tchamambabala. D'accord. Voilà. Monsieur le procureur, merci pour ces détails. Nous avons déjà Nali Kumba Doene. Ka tariku yɛrɛ dɔ fɔ an ye an tɛ mun dɔn a la o ka fɔ an ye aw ye mun dɔn a la o waati fo kana se bi ma maintenant ye nin bɛɛ ta ka lajɛ la chambre criminelle des tribunaux de grande instance i da sera ma o kɔrɔ k'a fɔ nin bɛ Mali région bɛɛ kɔnɔna na Buguni Sikaso Kucala Kayi Kulukoro a bɛ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na alors mais an mun ye parquet général ye le parquet général précisément de Bamako est-ce que ma be aw bolo ka se ka nin baara kɛ ka lawasa est-ce que magistrat dafalen bɛ sɔrɔ mun bɛ nin baara kɛ ka fara greffier ka ani tribunal yɛrɛ kɔnɔ kɛcogo saliw ni musakako yala parquet général min bɛ tribunal d'instance ni grande instance sanfɛ aw ɲɛ bɛ nin na cogo jumɛn aw hakilina ye jumɛn na est-ce que baara in bɛna se ka kɛ ka dafa ka kɛ ni nin ressources bɛɛ lajɛlen wa a bɛ se ka kɛ ka toga la fɛn bɛɛ damina ka gɛlɛn parce que a mɛnna recrutement tun tɛ kɛ n'i y'a jateminɛ sisan recrutement massif bɛ ka kɛ dɔw bɛ taa retraite la dɔw bɛ don diɲɛlatigɛ yɛrɛ y'o ye donc les jeunes sont en train de rentrer hali nin semaine passée in na magistrat 99 parce que mɔgɔ 100 kun don 1 fatura ala ka hinɛ la amin donc olu ye u kali k'u siɲɛ u bɛna fara juge kan u fana bɛ kɛ kiiritigɛlaw ye o lɔgɔkun kelen in fana kɔnɔ avocat 24 olu fana ye kali k'i siɲɛ olu bɛna fara avocat kan ka dɛmɛ kɛ baara in kɔnɔna la
Donc sur ce plan, donc il y a des ressources et ko be ta don donné atsika gringa ke comme on le souhaite. Mais don il y a des efforts de part et d'autre. Barabika sabati. Nala sona. Inshallah. O ko fe ni idda sera kuma do mai ka nyafali konnana. Min ye abba fo mako assesseur. No ye mado be sugandi kana fara jujuka ama ye cour d'assises temalona. Juju tɛ i b'a sɔrɔ maa ladiri dɔw don maa mu tɔmɔlenw de don ka bɔ sote yɛrɛ kɔnɔ mun bɛ se ka kɛ lakɔli karamɔgɔ ye mun bɛ se ka kɛ sigida maa wɛrɛw ye ka sɔrɔ juju yɛrɛ tɛ dɔw yɛrɛ ma sariya kalan pewu alors o fɛn bɔlen a la ka na kɛ kiiritigɛ in chambre criminelle an ka m'o de ma k'a kɛ juge gɛrɛgɛrɛ mun ye sariya kalan n'u ka baara ye kiiritigɛ ye ka na n'a ye est ce que anw tɛ siran k'a fɔ hinɛ tɛna kɛ baara in yɛrɛ kɔnɔna na a bɛna kɛ sariya yɛrɛ yɛrɛ ka kɛ sariya kisɛ yɛrɛ yɛrɛ wa hinɛ kɛnɛ wɛrɛ tɛ y'a la wa. Bon, justice à gagner. Parce que comme on le dit, ce que nous faisons, c'est la justice des hommes. Je n'ai pas de c'est rien au bien prévoir. N'a pas de circonstances atteignantes. Alors, il y a des bessoro. Il y a des codes, c'est un Bible là. Ou bien il y a des codes, il y a des nimisa. Il y a des codes, il y a des sigingo. Donc, ça rien au bien prévoir. Circonstances atteignantes ou bien. Ou bien c'est que Jésus fait un morodio. Hein? Jésus est morodio. Parce que sentiment boula. À mes sociétés qui les ont, ani morobe bolononga. Donc, à Foko, maintenant, qu'il y a un magistrat professionnel, qui a assesseur ou un jury populaire, ou le qu'on par la population, tu sais qu'il y a quelques clients. Donc, un magistrat professionnel, bien vrai que vous êtes sérieux, vous êtes sérieux qui c'est au dos. Mais il y a pas qu'un qui est rome. Ani nous avons qu'un qui est rome. Ou nous faisons prévoir les sérieux qu'on a là. Donc, moi, je pense que au thé n'a qu'un problème. Au thé n'a qu'un problème. Inch'Allah. Oro jaranye. Parquet général. On a une galou konnana. Amaye kafo. Aka bara. Akna gele. Fɛn bɛ kɛ région ninnu kɔnɔna na i n'a fɔ parquet général ma wɛrɛw delila ka bɔ kɛnɛ in kan yan nɔ ka ɲɛfɔli k'an ye i b'a sɔrɔ Bamakɔ parquet général a tun bɛ Bamakɔ tribunal wɔɔrɔ bɛɛ ta ka Buguni région Sikaso ninnu Kucala Segu fo ka taa se Kulukɔrɔ ma ninnu bɛɛ dossiers tun bɛ na laban aw de bolo kɔnɔ en tout cas pour ka se ka assise organiser ka sigi sen kan kiiri ninnu kɛra kojugu fɛn o fɛn kɛra o kɔnɔna na maafa kiriw ni jelibɔn kiriw ni empoisonnement ni bingani wala fɛn caman caman o bɛɛ de tun bɛ na kɛ aw bolo mais sisan a détachelen ka taa yɔrɔ la nin est ce que aw ɲɛ bɛna kɛ baara in na ka a lajɛ ka kɔlɔsi i n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ tɛmɛ bolo kɔnɔ cogo min na o yɛrɛ kɔlɔsili bɛ na nɔgɔya kosɛbɛ an bolo parce que fɔlɔ la ni kiiri kun kɛra assise ninnu na cogoya wɛrɛ foyi tɛ kɔnɔnanen ninnu bolo ni pourvoi tɛ cour suprême alors que sisan kiiri kɛra bolo caman ye ni mun bɛ diya ni ɲangili fɔlɔ min diyɔrɔ kan kiiriso fɔlɔ la n'o bɛ bɛn o ma u bɛ se ka appel kɛ o la sigi bɛ kɛ kiiri kan cour d'appel la ko kura n'o o fana bɛ bɛn o ma u bɛ se ka taa fo cour suprême na sigi bɛ kɛ kiiri kan donc fɔlɔ la o tun tɛ yen ni cour d'assises kun y'i condamné dɔrɔn i bɛ se ka pourvoi de kɛ sisan dun première instance la n'i condamnéra i bɛ jɛn n'a ye i bɛ appel kɛ sigi bɛ kɛ kiiri kan ko kura n'i bɛ jɛn n'o ye i bɛ taa cour suprême na a bɛ lajɛ tuguni donc sisan cour d'appel la k'a fɔ sɛbɛnni don o tɛ c'est sur les faits et sur les paroles donc u bɛ na u yɛrɛ bɛ kuma avocat b'u assister u b'u défend sariya ka kan ka boli cogo min na a bɛ boli ten procureur yɛrɛ ka baara de sariya ka appliquer a boli cogo la voilà. D'accord o yɔrɔ la sisan nɔ procureur ka baara ye sariya ka sariya kɔlɔsi a ka boli i n'a fɔ an kan ka boli cogo min na n'an y'o kɔnɔna lajɛ kuma caman na an ye jɛmukanw kɛ ni DNAPS yɛrɛ y'an sɔn tan min ye kasoko ɲɛmaayaso jamana kɔnɔ an y'u sigi ko caman kɛra ha ka diya nin kɛnɛ kelen kan ka Bamakɔ kasobuma directeur ye n'an b'a fɔ ko directeur a bɛ faamu cogo la régisseur
voilà régisseur mais ma chama ma ko directeur pour ka don quoi le régisseur de la maison centrale d'art de Bamako ki ben nan kenen kelen kan wala saka masala nye kaso yɛrɛ facogo ka degun mun ni gɛlɛya mun bɛ mais est ce que kaso fali yɛrɛ sababu fana dɔ kun tɛ se ka bɔ cour d'assises in kɛlɛ la parce que ka kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila cayalen siɲɛ fila san kɔnɔ walima siɲɛ saba yɛrɛ a cayalenba donc ni bɛ se ka kɛ lafiya da dɔ ye kiri ka teliya kasow ka désengorger c'est à dire que maaw bɛ kaso la dɔw bɛ san caman kɛ ka sɔrɔ ka kiri ma kɛ n'a sababu ye k'o dabila wa monsieur le procureur na ala sɔnna a lawulikun yɛrɛ kunba yɛrɛ y'o ye pour que ka kasobonw fɛgɛya mɔgɔw k'u ta n'u bila dɔn parce que détention préventive ni tuma dɔ la a bɛ janya a bɛ taa fo san 5 ninnu na ka tɛmɛ ka kiri mɛ kɛ n'i dun ye ko kɛ i ka kan ka kiri hali n'i bɛ condamné i bɛ condamné n'i bɛ bila i bɛ bila sariya b'o de fɔ donc fɔlɔ la kiri ninnu tɛ kɛ o cogo la assise dɔrɔn de tun bɛ o kiri kɛ sisan ni yamaruya dira ka kiri kɛ au niveau cercle au niveau régional au niveau communal donc o ye allègement ba de ye mɔgɔw k'u ta n'u bila dɔn kasoladenw k'u ta n'u bila dɔn u ka kiri ka kɛ normalement et régulièrement et à bref temps dans un temps record u ka kiri ka se ka kɛ n'i y'a jateminɛ sisan ala an ka niveau la cour d'appel la a kiri ninnu bɛ kɛ siɲɛ 4 lɔgɔkun kɔnɔ ah bon lɔgɔkun kɔnɔ cour d'appel yɛrɛ la cour d'appel la chambre criminelle bɛ tenu siɲɛ 4 lɔgɔkun kɔnɔ tɛnɛndon o ye cybercriminalité chambre criminelle au niveau de la cour d'appel talata o ye droit commun comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bingali wale ninnu viol pédophilie vol qualifié assassinat meurtre incendie volontaire olu bɛɛ kiri bɛ kɛ o droit commun talata ninnu fɛ donc mun ye ala ka musa ye chambre criminelle bɛ tenue cour d'appel la chaque jeudi sur les crimes économiques sur les faux usages de faux et sur les détournements chaque jeudi o bɛɛ ye wariko ŋanamu ye ani papier ko ŋanamu ni nkalon ni faux ye o kiriw bɛ kɛ jeudi fɛ cour d'appel la o ye alamisa o ye ala ka musa ye donc maintenant les vendredis chaque vendredi se tiennent les audiences concernant les terrorismes n'a bɛ fɔ damatɛmɛ wale ninnu bingali wale ninnu ani jatigɛ wale ninnu olu kiriw bɛ kɛ vendredi fɛ o ye terrorisme ani trafic international de migrants ani traite de personnes ani a bɛ fɔ mun ma fɛnɛ trafic international de drogue à haut risque n'o ye cocaïne ninnu ye o kiriw bɛ kɛ chaque vendredi cour d'appel la crime économique et crime de terrorisme crime de traite crime de trafic international de drogue et de migrants donc o bɛɛ ye ka prison désengorger alors que fɔlɔ il fallait attendre une année et même ça ce n'est pas sûr parce que o b'a kɛ chaque 6 mois ou bien chaque 3 mois assise ninnu na donc o ye lafiyaba de ye mun bɛna bouffée d'oxygène di kirikɛlaw ma ani accusés ma parce que k'a fɔ a fɔra an ye a mɛ fɔ an ye an yɛrɛ y'a kɛ an y'a ye an kun b'a la ne bɔra ka san 6 kɛ conseiller cour d'appel de Mopti minnu yɛrɛ bɛ kiiri tigɛ voilà Mopti san 6 de 2016 à 2021 ne kun ye conseiller Mopti cour d'appel la ne b'a dɔn an kun bɛ assises daminɛ sɔgɔmada fɛ fo 2 heures du matin 3 heures du matin kiri ninnu na don kelen na tellement que dossiers ka ca et puis mɔgɔw bɛ kaso la 2 heures du matin n ko ye su dugutila de su dugutila o b'an tere kiri la ka sɔrɔ daminɛ kabini sɔgɔma ah non a ma fɔ i ɲɛna a kɛra i ɲɛna de parce que ne ye président 3 sɔrɔ Mopti cour d'appel la ye ne mitera ka taa yen san mun na c'est Cikura Samake o de kun ye premier président ye a taara retraite la
o bɔlen kɔfɛ Issa Traoré a tun bɛ cour suprême na comme vice-président o fana taara retraite la et mun dar'o kan o ye Mahmoud Timbo ye l'actuel procureur général près la cour suprême voilà, du Mali. Voilà. On était tous conseillés à la même cour d'appel de Mopti. Donc je sais que Assisi nous conseillons qu'on va la tourner. Et puis dans quelles conditions avait organisé. Donc n'a fora 600 non qu'a fait Assisi Borin quand on est chambre criminelle on a la fiaté. Sur tous les plans avantage ka bon kosobe rede. Hein? Monsieur le procureur, ni yoro jaranye kosebe ni wati yere ni atacho te nalima la ka fo mawu Claude me ka na mesisa parce que ni me ben avant. Alors amuna nyini ngale bamu ka abina fo ye chama voilà. Au niveau de la cour d'appel et da sera crime manor bi juger ko jugu banno cybercriminalité hakla mi bollo sambela saria o sosodini akochamae abina fo adabe do fanana abo konunke terrorisme no e bingana wala jatiga wala no abo barano nunke mais est-ce que hakla do manana technicien be juge la mo mi sera chambre criminelle no barake ka ala wasa ko sebe effectivement technicien B parce que nouveau code pénal ni c'est le document le nouveau code pénal. Voilà, nouveau code pénal ni a gafé ngono a bien détaillé non. Fin cybercriminalité kata article 512 tiré premier jusqu'à article 512 tiré 65. Aux dispositions B au encadré ko walia et prévoit même des peines complémentaires. Des peines complémentaires. Des peines complémentaires. Donc, Mumbata Moussaka Saraola, Mumbata Kasola Dona, Kassé Sandourou, Sanwoulola. Parce que n'y a d'atemna depuis à Kore Damnara, Abokomi Chamambora Bourudjalila. Chamambora Bourudjalila. Parce que Moro Besran les Bouyens, Moro Besran Kasola Douin. Mais, au Mounou Fune journaliste, a une offre sensibilisation qui est alibi. La population est éduquée. Parce que à base de manque d'éducation, quand on parle de don, quand il y a plateau, quand il y a réseaux sociaux là, quand on droit, quand on bourja, quand on s'en est au quand on marabalia, ça c'est manque d'éducation. Hein? Au quand il a offert de pas de bola, quand on sensibiliser, quand on lana hakilika. Nala sona monsieur le procureur awere duguma mogo mum fana police criminalité anga gafe do fana badaki do ere seru fe no anga lettre do anga chala fe fana nana kelengena la ko bolo bala shuni clé kasega na halusa mawu blasera ku la famille sare na mume be munte be ko bela jina nyafo nala sona u bena jemkan konnana inshallah halsa ni anye ko jatemena kata ida sera ma le principe de double degré de juridiction le principe de double degré de juridiction no ye sans fin ni document donc et ka famille là ni sera nous blali senga le nouveau code pénal et le code de procédure pénale oui naye ansigni nu ye kanunu sanga nyona ka baraw jatemena abina fo abina o fana yoro garantie ni krida chambre criminelle nous fait comme nous connaissons ou le Mali région kono ni ma djena bisa na ni cour d'appel voilà obseka que désormais obseka que partout mais est-ce que au damena na kaba ou appel nous damena na kaba wal ma abina damna akoni sigatola adamnara mo chama ga kirikera kafoko fond ama fo ma fond oui aller au droit arrêté avec forme ADD jugement avant dire droit nous et demande de liberté oui ma chama nous me sont abla dumala là ou be appel que kata cour d'appel là wala saka la ni ke ka fien boda duma donc o kirin nous damnara dossier re chama jugera là ni ngane kerengena ne namo doke ni yorola mawbi songa foko ukuma fa ngo ni ngali kila e da sera domuma no bi ka ke cour d'appel la sans au be baramuna cour d'appel la e da sera crime particulier no ma cybercriminalité terrorisme trafic et autres là oye mun kirira doguma kribo no fe no e chamuru wa walma o dossier yere be awbolo ka ba mun ma juger doguma a dossier do jugera doguma c'est en mai on venait signer Kirika
a kiiri bɛnna dɔ ma a kiiri mɛ bɛn dɔ ma olu yɛrɛ fɛnɛ pourvoi kɛ dossier taara cour suprême o dossier caman bɛ yen n da tɛna maga olu tɔgɔ la donc bɛɛ b'a kalama olu kiiriw kɛra donc comme on le dit sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn sinon dɔ bɛ ka kɛ et puis dɔ kɛra fɛnɛ voilà. D'accord. Au yɔrɔ la dossier dɔw bɛ yen nɔ olu ma jugé tribunal de grande instance fɛ procédure dɔw kun kɛra kabini waati jan ka sɔrɔ nin baara ninnu ma kɛ o jugement mun ka kɛ donc olu tɛ se ka segin ka na bila tribunal grande instance ka bolo kan o bɛ to cour d'appel la an tɛ dossier tɔgɔ fɔ mais o dossier bɛ na cour d'appel la directement wa. I kan b'o yɔrɔ min ma o dossier ninnu caman na seginna ka taa grande instance la. Ah bon? A caman procureur général ye borduro k'a la segin procureur d'instance ma u ka audience mais minnu bɛ yen cour d'appel la actuellement n'u kiiri ka kan ka kɛ o ye parce que assise dɔw kun prévoira o assise tun ka kan ka tenir o dossier ninnu kun réglera chambre d'accusation ye arrêt ta o dossier de bɛ kan ka kiiri sisan et même dans ces dossiers là la plupart nous code nous c'est l'ancien code là. L'ancien code là qui s'applique. Avocat au bout à défendre, juge va appliquer. Parce que l'ancien code là. L'ancien code parce qu'il y a des dispositions transitoires. Afam. Ko nous kera ni saria de kanito sena. Afamna. Voilà. Monsieur le procureur, nous ngoni anga wati banamolo kabate. Sinon nyigi ndamu vraiment abe mabu fari foni uka jamana kechugo do saria bol chugo do. Inshallah. Ma shiga la nyini te saria ka soso mun ta do ka se ga don anga sigi kumbawe. Kan bi babu kunje da kurunye kelen ebe mun wolo le kan black anye shi malen bela jenema saria batoni saria me ko nyumana. Anga se ka jamana yirwa ona sarafe. Donc quand ni ɲininkali nin diyara n ye kosɛbɛ ka to la justice bɛ rendu mɔgɔw de fana bɛ justice rendu. La justice est rendue au nom du peuple malien et pour le peuple malien. Donc kiirikɛla ninnu olu yɛrɛ bɛ kiiri kɛ sariya de kɔnɔ sariya hukumu de kɔnɔ parce que nin kiiri o ye mɔgɔ ka kiiri yɛrɛ ou bien o diɲɛ kiiri ye kiiri wɛrɛ bɛ yen mun ye Ala yɛrɛ ta ye. Donc, que la population fasse confiance à sa justice. Que la population fasse confiance à sa justice. Parce que c'est le dernier rempart. Fama, Fantan, Bekakan justice là. Injustice impardonnable. Bekakan justice là. Fama ni Fantan, Bekakan justice là. Arakanga Bolitou à quel de la Beka. Donc que la population ait confiance à sa justice. Au Bolem Kofé, avocat ou Kafo, ou implication bala, parce que qui te sait Kuluko. Ali Morofala, on est défensif à quand, au bout de défendre, donc à qui te sait qu'à ni avocat tout bolo. État avocat Takadouma. Adjaranye. Pour défendre. Donc comme j'ai toujours dit, Sanji Korowosi a été donc. Donc, ministre de la Justice est revenu à Barala. Réforme nous, Osaka Sabati, faut bara de kake. Et recrutement de kake, Dimsonu Meka Barasoro, Oukou Djiladja, Alibi, le pays nous appartient à nous tous. Monsieur le procureur Adjaranye, Ami Foki Walimano, Bisigi Angouye Ataninka, de la cour d'assises aux chambres criminelles. Quelle efficacité pour la justice pénale au Mali? Monsieur Fousseni Sissoko, substitut général pour la cour d'appel de Bamako, hakila aw chama fam ngono WhatsApp numéro betonen aw nyogonje WhatsApp numéro betonen aw nyogonje aw kan ngiro don na tawla ala sona ona jabi jem kan saria blon konnana sigi kunku yene ka saria barachi aw ye gele amuni de kumba konnana ma chikana to saria dombale ikala ne makana bawnanga na ikasega famu ikanga munge manga munge aw nyanse ko ke wala amba fo don were ni aw na nyogon soro jem kan saria blon kono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.